kunnafoni jabaran labaw amunu mon fla do malikona ni maliko ka amba fako bala jelene nyang ma ka to sigoro la ni sonja khonna na na tugunu kono ko flash bamana nganda mo omi na ma do oyre be sigi ni sonja khonna ka ma kono kuma ba nga foli bo bala jelen ko bala jelen to sigoro la amana ke dugu duguri la amba bala jelen fu ka ko komataru na ka jem a bala jelen ka danye anga foli bo yo ka to sigoro la flash mi nambo do mo bana ngana ken de alam say février kalo kletanu lum fla samba fla ani mo kan fla kuna fana damne la samba damne ni kuna fana amira ni mali dembe la jelon hun sigile me ko ma kono sani france ka jamana nyama Emmanuel Macron na le kono hun kan wodi no wodi koni wa fentig la mo mun ba on fa fa e barkan fa se takuba ma nasra o lube segi france du kono unu beto an jamana kona France ka nyama hale kon bara ko kuna foni adi ayida ka fasa ko uluka kele ka chadum koni be bo an mali kona barkan ni takuba kulu komine sa ko fa ko ubena kele ka an fentigla mo fa ko uritina ke ble ko nga ku kon mena to sahel dugu kon nana kuna foni amire ni France ka jamana nyama wodi so ko madaina mi yerem ni malien bela jelen ko tari ba wuri mi malien bela jelen kala yini alisa o kuna fona kelen hunka Senegal ko nyama Macky Sall ale ko ni ayira ka fasa ko ka ba machi wale mo ko kala ko o kon dorone te farajala ka nali farafina dugu konnana ayira ka fasa ko ali kon ni sonjale no ko ba o kayira la ka fasa ko farajala ko ka fintigla mo ko lu be kon tana segi ko ubna to sahel dugu konnana ko ba ko ka ba machi wale kala ko o dorontu o ka bara ali sa nga fintigla mo ka kuna fona kunga akoni ira la ka fasa ka nga fintigla mo ko ni ba machi mo wale mo do yera ko ni karla nyona bay dugu ko nano yera ka fasa ka nga fintigla mo ko ni sara ka takar ba machi wale mo bioro de la mi yera namba fa ko tari ali sa meto nga fintigla mo ka ko kunga uka nyama so no odi ko l'état major général des armées ale koni la silimi yera na koni be kan ni jamanu kono dum fe ku koni ku sembo ba machi wale mo ko sena ko bela jeli koni mo de koni be mo do ko atabulu mi ja koni ba do ka foka be ba machi wale la ko ikoni ki sembo asena ko ba ko ako kololo koni kana be ka kuna foni amira nu finitigla mo ko nyama koni wala sa ka famel di jamanu kono de bela jeli ma ko mo shire koni kana so ni ba machi wale mo nu ki itama nyo wala sa kololo mo be ka ikani tasora ala alisa kuna fona wara kunka anga nga juru soba flambe no de orange ni malteli olu ko na ira fasa ka kayni uli mo munu yere ko nyo na nulu kirila na ira la ka fasa orange ni maltel kon kan milliard kemena kun kan fa sara malidunyu uko na ira ka fasa ko kon na ko binga ni kero luka kulu ko ni ajate mine ke ka fasa ko jamana nya mote ka kuma ko na ko ni kuma kan ko ma ba ko na ko mi yere de ko ni lo ko more ko bela jelen kisi ka fasa ko ulu ko no febeta barabla la folo am tan songo na taran songo sa ira la ka fasa ko bara yoro mo do ha mobili yere ko ba machi wale mo do koni ye mugu ke o mobili bollala mo mugu ke le mobili bolle na sa ko mobili koni ferila mobili bolla flana mi yere ko sigle ba ko koni ye mobili ta o ku ye mugu ke o fene sena bi ayira ka fasa ko bidoen ko na ko ni mobili bolla flabe koni be asongo l'hôpital sela o kuna fana kelen ko na ya la ka fasa ko ba machi wale mo ko kon tunani mobili ba kelen fene ga wosra khani lo ko fene ko nana amta bangas nasra bangas era la ka fasa ko wala sa kuna fundi lo be se ka kuna fundi nyumandi mo goma to gamna ka kayni anga jamana be ninkele be konan be ada ka fasa ko kalan kon tarake bankasi na dafa dugu kuna fundi lo ko o mi yere de no ye ko kamba arajo seno bankas dande douaza wani orte mopti mi yere ko ni kalan kon tarako ullu ko wala sa be se ka kuna fundi jaleni kuna fundi nyumandi jamana kono do ma to gamna ka kayni anga jamana be ninkele ko munu bela sisanno nyono nasira sono nyono ko ka festival bam yere no be ke sansa ni na ta wota konane uko na ira ka fasa ko ni baro damne na nyono dugo kono ya ira ka fasa ko nyina tak ma nyogo ya ira de kono mena teme ko culture ya de ko ni femi yere ni jamana kono dembe be nyogo so rakuna ko femi ni batu ni jamana kono dembe la jele mi kan telefoni jamana kono dembe la jele mi fara nyogo ko nyina kuma nyogo be kono mena bolu o kuma nunu ni dafe nyono dugo kono
kay ni sedan ni iyo mako ni nyangali mitaka onga jamana segere anga jamana nyama kolonel Assimi Goita ale ko ni aka la sigidem bla bara la sigidem yere no di anga ko feministre nale Abdoulaye Diop ko kon ka fem bla jelen ke sa wala sa gela kon be se kabo anga jamana kono to no kum ni kono la sayira la ka faso ko Abdoulaye Diop kon be ka fembe ke ko baw ka kon be bara la ni katar ka jamana wala sa be bara nyogo ya ni be nyogo am se sisi ani katar ka o cheto kam no mi yere bina to do bina se kabo anga gela kula alisa kuna fana wara kunka wuro tuko ka nyama nale de Alassane Dramane Ouattara ka kena ale kon kuna fundila do ka kari nyogona la nulu yere nyini ngali kala kon ya ida ka fasa ko sedaw kon nyangili mi ta Mali jamana segara ko olu kon ma dabo ka Mali don toro ko olu ma ko inda bo wala saka Mali don ni toro o kuma kelen ko nana nyini ngali wara kera la o nyini ngali yere de saka fo ka kuma ka anonga ministre koro no de bubu sese ko kuma ka me bololo sra sanfe kuma ka munu yere ni dugu ci kuma ba kono Alassane Dramane Ouattara kon ya ida ka fasa fa ale kon to ko kala ma ko ba o kale kon te bololo sra sanfe kale ka ko foito o koina Mali kuna fini jamana la ba onu kuna fini dama de kuma mbulu ka do bala jelen kulo ka ma foka ka ambe kuna fini mudoka me yona ngamba kuma ka na lambe ya ko to nyini ka bala jelen fe ba bu kuna fini obe sumara don o mi yere make an yere ka latika yi ko balle me ko sudalen sa ko ballindo china ka ma se ka kuna fini ada o ma jona ambe aketo nyini ka bala jelen fe ka bala jelen to sigaro la ma foka la ka bala jelen ka nyini fonka sarafe ha kambe